Assalamu alaikum balmaslama nala sunama na sigla nga emission mandiga no gerbuga ka faida ya nga emission dam na ma sizina nga sol mai no ya allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih ma kullu wal qatim lima sabaqa nasr al-haq bilaqi wal hadi ila siratil mustaqim haqa qadrihi al-miqdar al-azim angale nga an sizina nga sol mai amna do nga na fa ko no hoj mendo mo ba andoni munu o ya nga do nga na fa ko na ma nga nyela tige sabo man fo no ya bana fo yi ani zikr plesi directeur na ka barakala bo ko fe na la sona ma amina do na hoj mende ko no toujours mo ya andoni faida munum be no na la sona ma na kali ka no mo bulu kasra makani war bo bay amna do na fo de ko no bi nyam mo nyana mo ka do ka fo ko nyini ni ko nana ko fen chaman dugulendo ana munum se ka mo nya nga na la sona mo an reta do o doni ko ne la karli ko ne oye ko do mbalyadi itimun do to do o grebu ke ba faida munundi malmage mbalam so ibi jije ba ta ba korobo o ne akorobo ni chemi yala aka chala fe erabike ira mo horoy parce que adama de ni ganyi ni fan sabatla khaba na fa oye ala barka dai na la sona ma mina adam ne jumende la ma adam ne jiru ko bina kunka amo gombe sisa ko degun jugu de be ka toro jugu de be ka ko grebu kala me mina di jumende ka jiri jumende do ni do ko jiri masa o suratul klasi fana jiri do ni baba wele ko ngunje ya famu amina nguje de di nafa do de ka nafa mun be nyen mo ni yake akeli de ka gele ngani yake bi femuna na la sona ma bi yeli durante de iba soro wa bi yanga soro na la sona ma ala be barka do ka kula ebi nguje de laje na la sona ma bi jije bi ta nguje suna kalo yele la ebi flen gura do de yini bo fle mendo ba fo fle mo ko flen kaba flen be ni kurukuru bi adu manana ebi jije bo de yini bolo ka ta nguje suna ni ye musoyi kana siran kana fuyi suratul ikhlasi akala shen nani ika akala on kala ebi nguje fura buru iba borono iba ka minen kono shen nan na mana dafa bi be bolonya nani mu na so ika chongo ni ya chongo na la sona ma kalo je kele na ijo fendo sanfe ebi bara mun kede ya famu i donner de famille bo kuma de fala ala ka yanga ni korata ni daraja ani na folo di mo bi se ka mu maraki kici tinyanu ko mu ibo de hamida ga ibi ko kelen ke pew ko kelen ko fe sista iba jatemna na ka no ki bolu ya famu ye molo soro ye nyo sia o sia soro ibo do ka kono na la sona me se ko war mi ko da ka iba di de se ba to do mo balmage mbalam so chewo muso ne ninga san kono na la sona me bi presse ya ke wati mune bi preso wati ka ke mana ngi ka lainina na la sona ma ala bi yele ndoni buya do dimo daraja konna na ka nyini fena parce que ami nguja dola bo ko fe fana mo mo be fana ko mangoya de bi ka mangoya jumende do era kuma kande ka go mo koy bi ta nguja sun kelende la e bi sibiri dala sibiri nyakele hake ba tike e ba ke gese ni ikala silba yukun iselu ni bina selji ta bi jija bi gese ni ka da kasa boj mendo de kuma kan ala ke majadi mo ini mo ko chalala ibo hamde daga ni bina selji ta bi jija ka gese nyimi aka chala feni ta la fana ko nguje fana na bi mo nya na ti mo nya ebino dombal make aka chala fa ala bi basigi do dimo kuma kon konna na ini mo ko che mana kuma mo mo fe nyini vena aka chala fa bi sabati kwa parce que do bi ba so mo ko mana la ruta o ti dafa bo uyere fana o mana nyini ni ka jurudo mo ne ba sura asurali kele ba le bise kan bo adama de ka jinla tike toro ko konna na kwa nguje fenga boke bo ko fa amina nguje ferila bo mo ni bi fera majade glayere balmake balma muso mo bla nguje fere kalo jela ka bo ni nguje fere bo kalo jela bi na bla ka jana jela ba mugubo ibi mangoro shundo de yini fana mangoro shuni ni ya yini bi jija iner pil akala besewo akala jelewo ta danya kilenke akora akote nani bela e ka da mangoro shun karafe na la tsona ma klebi bo ko klebi ta bo blia na watim na ka bi jeya e jija eko fana ta eko fana susu eko ni do en fara nyonga bi to ka adoni ki kulejila bi to ka adoni ki ka muntulula na la tsona ma ne mo de bi majala no bi se ka majadi mo fana mo no se ka majadi mo mo ni ni fana korobo ibino che na la sona mo
o kɔfɛ an bɛna don nafa kɔnɔ nafa jumɛn don an ye wulikajɔ minnu boloda nin waati ninnu na n k'an ka abonné bɛ farafinna dugu minnu na n k'an bɛna taama dɔ boloda ka taa o yɔrɔ ninnu na n'Ala sɔnna ma an bɛna tɛmɛ Ivoire fɛ fɔlɔ parce que an ka ci dɔ bɛ yen bonya dɔ kɛla an ye an bɛna taa o bonya masegin la n'an bɔla an bɛ sɔrɔ k'an kunda Burukina kan ko Burukina bɛ yen n'Ala sɔnna ma o ka tulu ani c'est-à-dire mɔgɔya bɛ fɛn min na quoi bɛ fɛn min mɛn Lamini ka émission na suya ko kɔnɔna na n'a mago gɛlɛn bɛ mɔgɔ min na k'o labɛn kɛ n kɔnɔ bɛ fɛn fɛn mɛn émission na n'Ala sɔnna ma a bɛɛ ka kɔrɔ nka ni fɛn kura de bɛna taa mun ma se fɔlɔ ka fara n yɛrɛ yeli kan n'Ala sɔnna ma kalo kura min bɛna jɔ yanni ka taa se le 15 ma o bɛ n sɔrɔ Burukina territoire kan n'Ala ka jɛ n'an taara an bɛ taa 10 jours kɛ ka se ka abonnéw bɔ ɲɛnafin na dɔnni tiɲɛ fana mɔgɔw k'a dɔn balimamuso min bɛ yen n'a bɛ feere kɛ o k'a dɔn k'a fɔ a bɛla ka fɛn min feere hakika yɛrɛ la Lamini bolola fɛn don n'Ala sɔnna ma an bɛna an kunda Burukina kan n'an bɔr'o la sa n'Ala sɔnna ma n'an bɛna taa Sénégal don min na fana an b'o fɔ ani Laginɛ ninnu n tɛ sankura min kɔni daminɛtɔ don yan'o ka fɛnkɛ kɔni abonné bɛ dugu o dugu la farafinna dugu la n'Ala sɔnna ma gɛrɛbugɛ kɔni bɛna lajɛ cogo bɛɛ la hali n'a kɛla tile 10 tile 15 ka se o yɔrɔ ninnu na n tɛ toujours baara kɔnɔna na bololabakin o baara kɔni toujours ale bɛ sen na ka fara baara kan baara min bɛ yen n'an y'o bɔ sisan n'o ye relation ni maja tulu ye maja tulu jumɛn de don ale dilanlen don ni bamanan situlu gɛrɛgɛrɛ de ye n'Ala y'a kɛ ni Ala y'a don e mɔgɔ min gɛrɛsɛgɛ la n'a ka di ye i bɛ se ka mun de kɛ i yɛrɛ ka mun ni tulu i bɛ se k'a ɲagami o na haminako min bɛ e la i ka ko kɔnɔna na ni mangoya de b'i kɛ i ka yɔrɔ la ou bien ni mangoya de b'i kɛ i ka sɔrɔ ko la n'i y'a mun n'o hami ye n'Ala sɔnna ma i bɛna Ala jɔyɔrɔ ye k'o kɔnɔna na kɔfɛ toujours ka fara cɛ fura muguman ni fɛngɛ kan a bɛɛ kɔni labɛn kɛlen don an fɛ ka fara an ka safinɛ ni masadaji ani juguya nasi ani boloden sɛbɛnden nafoloko kun kan boloden sɛbɛnden ye nafoloko kun kan cogo jumɛn mɔgɔ min bɛ yen ni bolola wari b'i yɛrɛ kɛ toujours n y'o de fɔ n ko adamaden bɛ perese sɔrɔ de ma mɔgɔ si tɛ wari dilan wari ye sababu de ye i y'a faamu fɛn dɔw bɛ yen n'i y'a kɛ i y'a mɛn i bɛ tiɲɛni b'i sɔrɔ i ka sɔrɔ kɔnɔ o de bɛ na ni nafolo daji ye hali ni miliyɔn b'i bolo ni dɔ tɛ fara kan f'a bɛ tiɲɛ i laban i bɛ segin sɛgɛn na dɛ Ala ka bɛɛ kisi sɛgɛn jugu ma o de kama ne b'a fɔ mɔgɔninfin ma an kana bɔ ka dɔnni lakari dɔnni ye tiɲɛ de ye i tɛ mun dɔn dɔrɔn i t'o dɔn karamɔgɔ ka n'i yɛrɛ kɛ Ala ye mɔgɔtigi fana e kana perese karamɔgɔ ma k'i bɛ perese Ala ma i y'a faamu n'i y'a wele dɔrɔn i y'a wele danaya de la i b'i to o danaya kelen kɔnɔ n'Ala sɔnna ma a bɛ ɲɔgɔn sɛnsɛn i ka laɲini a bɛ se ka sabati parce que kun kalifa kojugu i bɛ taa d'a cibaa de ma n'Ala sɔnna ma an bɛ bɔ k'o ladilikan mankanni di abonnéw ma n'Ala sɔnna ma a ka hakili sigi mɔgɔ mɔgɔ n'i ka ci bɛ yen n y'o de fɔ n'i ma se ka ne sɔrɔ ne ye Zikiri Plus directeur sɔrɔ ci min bɛ yen kan'a dogo parce que an ye fɛn sigi Ala kumako la an m'a sigi k'an bɛ mɔgɔ gosi ni ci min bɛ yen baara min kɛli ye an bɛnna ko min kan n'i y'a musaka de bɔ ni jaabi min b'a la a fɔ ale ɲɛna n'i y'a fɔ ale ɲɛna n'Ala sɔnna ma nɛgɛjuru dɔ bɛ ne n'ale cɛ mun ma bila ne ni mɔgɔ tɔw cɛ o ye baara n'a cogoya de ye parce que an tɛ fɛ ka sanni walimɔgɔ si ka hakɛ parce que an y'a sigi Ala ko kuma de b'an da wa toujours an bɛ kuma dɔɔni na an ye mun lakari quoi an ye mun kɛ an yɛrɛ ye n'an ye nafa k'a la an bɛ kuma n'o de ye wa ni mɔgɔ min y'an wele an tɛna diɲɛ wuli wari den kan i y'a faamu hakɛ dɔ de bɛ f'i ye o hakɛ ne y'o bɔ mun b'a to fɛn min bɛ di e ma n'a banna dɔ wɛrɛ kan ka sɔrɔ parce que dugu 12 de bɛ bi ni bololafɛnw b'a la ka feere yɔrɔ min na a tɛ taa dugu ninnu kelen-kelenna si la ni musaka ko tɛ toujours fo mɔgɔw ko o bila o hakili la Lamini ka fɛn min bɛ yen k'a bɛ se k'o kɛ mɔgɔ ye k'i kɔnɔ o ye banata in de ye parce que ale wari bɔ t'o la n ye n wele o kɔni na o ye n yɛrɛ dala kilisi de ye Ala ye gundo fitinin min di yan ko n ka se ka mɔgɔw kɛnɛya n'a ye n kɔni bɛ se k'o kɛ kunufaya kunu kɔnɔ o miniti 5 de nka n'a taara se mɔgɔ ɲɛ wɔɔrɔw de ma n balimakɛ ni musaka tɛ dɔrɔn a ɲɛnabɔ man di parce que diɲɛ fɛn fɛn i k'a fɔ a fɔcogo la wa toujours groupe ko in fana b'a nɔ na ni mɔgɔ min fɛ ka yɛlɛ an ka groupe sa a numéro de filɛ nin ye 73 39 19 06 i bɛ 1000 de ci k'a fɔ k'i donna fana ko kalo o kalo ko doni dɔ de bɛ da i kan Lamini t'o mɔgɔ ye i y'a faamu fɛn bɛɛ ye seko de ye nka donka de ye nin ye donka kun ye mun ye fɛn min bɛ kɛ n'a bɛ di groupe ladenw ma nɔgɔya la a ka se ka Lamini yɛrɛ dɛmɛ a ka baara la n'Ala sɔnna ma o fayida kunkurunin ni kuma ninnu de tun b'an da ka se abonné ma salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu